Octobre kalo kilitan saba samba fulani muga aninani oni antuma au bisimila mifa production ondu tele ka kunafuni dile keneka bakuruba fola mibi kuma anga jamana sanu boyoro kula no ye sajulai o bara kun bulo dalilo sampi saba konna langa akuncera utkalo kilifolo o temenina ministru ka ladala laje konna na ukumana oka o bolen kofe anga jamana shinfila ko faso dinya sabatili ke chugo nyuma o kalan kuma ka ke anga jamana shinfila ko kuna abara kun flana o fana kan ka damine november kalo o natala ka fara oka araf pro ni oye farafina oluka jakuluba mika bara nyesini do kurafuni di ani adamadiya sabatili ke chugaka oluni fafa ukunye bara kalando sigi sinka ani fana miye garan bamako wala sa yiriwa obiseka do bamako ni asigidaw kono chugoya mina olu kunye bara do sigi sinka ni ne bi kuna funula fambai munu mina lase awma ka fara do beroka anga ministru ka ladala lajembe ke araba doyan fe mi araba temenite kumana fenchama ka inafo korolenko ngami anga jamana dugujugoro na fulo ministri aya ladonia kafo kamni utukalu kili folo la samba kili ani keme konontoni bi kononto ani nani mi sanu boyore sajula ubara kun bulu dalindo sambi saba kono utukalu kili folo temeni habaraka akunjera hukumu konna na huye sando were fara akani oye santa ojati o bolen kofe tuguni mi anga jamana ministru ka ladala laje konna nga kenaya ministri colonel Asaba Joloturi ali aladonia kafo anga jamana fala hani jamana ka furuba fala ni oye pipi de la nation ani pipi de l'état en République du Mali ala donia kafo wala sa ulu sika bla uka ake kono chugamna barado ulu sigira sinka mi pipi de la nation o demseni kemefla ani mugan ani duru ulu ka fendo ulu benata bala hanga jamana fe ni o doyi uka kalanku baloku furaku uka sanfe kalanku ani ka fara bara kalon ulu fana kan ani dowero anga jamana tabulo kura ani jamana wereche jenyoganya o ministri ali aladonia kafo assise nationale de la refondation mikera anga jamana kono ni kuma sigili kera gafido kono ko takudi anga jamana frontière fanga nyemogoma ani anga jamana marabaga do ma kafara institution oka aya ira kafo o baraw temeni samba flani mugan ani saba o temenin kofe mi abare alibi kabe sina sabla akera anga jamana marabulu kono kafara bamako districtu ka wa ko mi octobre kalo kililani hani akli woro o temenina visio conférence do o kera ni ka nyefoli ke fana anga jamana diu nye munu be jamana wore ko kan ani anga lasigido ni o ambassadeur ani consul anga jamana di munu fana be ko kan ni nyefori kera ului o doy Algérie jamana Tunisie Maroc Arabie Saoudite Iran Chine France Espagne Italie Allemagne Suisse Isa ani Canada ministru ka ladala laje konnana nga ministri mga chanya sinilo shinfiu ani farikolo nyeneje okonya nyenebolima ka fara faso de nyumaya o sabatili fanaka haya ladonia ka fo faso de nyumaya bara o kalami kumbeka kala anga jamana shinfila ko kuna akunflana o kanka damne november kalo kilifolo o natala kata akunche ata ani jurula ko bena ke palais des pionniers la wa akalai abena ke shinfila ka mogo kemefla olude kuna munu be bo anga jamana marabulu konna na ka fara bamako districtu ka o bolen kofe tuguni anga ministri munga chanya sinilu bulola bara ani barakala o konyama ale nyefolike kalami kumbeka ke anga shinfila ka munu be tuguda konono la aya aladonia ka fo o fana kunflana o kanka damine ni obena ke tuguda shinfila ka mo ba bi woro olukuna munu shibe adamne santan ani duru katasi sambinani o jetema waya aladonia ka fo mi projet yire musaka o sifo war milliard biduru ani kononto ani dobe ako wa projet kuntakala obebe san wolo vladima adamne na samba fla ani mugan ani saba o san konnana abe kunche samba fla ani bisaba o kono wa ay nyefolike fana kabni février kalo kle folo o temenina foga se sisama wi bara munuke ay nyefolike o fanaka
An ka ministri min ka baara ɲɛsinnen do kunnafoni diko ni sɔrɔ ani mara tagaboloya kan ministri ka ladala lajɛ kɔnɔna na a y'a ladɔniya k'a fɔ a bɛ wagati bɔ min ye kunnafoni diso dɔ ye n'o ye Kiti Salenke n'ale ka baara o kun ɲɔgirilen do an ka jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ waleya dɔ ye ko o bɔra an ma ni wagati na u ka baara o lawulila kura ye. An ka kɛnɛya ministri Colonel Asaba Jalo Ture ale ye a ladɔniya k'a fɔ min ye coronavirus ani sumayabana n'o ye dengue o banaw kun cayalen do an ka jamana kɔnɔ wagati na nka dɔgɔkun tɛmɛnen ko caman o bɔra a la hukumu kɔnɔna na min an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la hali bi. Octobre kalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ani kɛrɛfɛden kɛlɛli o kalo do fo ka taa octobre aliba a dɔgɔkun kun filanan kun ɲɛsinnen do musow ni denw ma walasa olu ka hakɛ u bɛ se ka ta bala cogoya min na o kɔnɔna la min ye an ka kɛnɛya ministri ka fara musow ni denw tɔgɔla ministri n'o ye Madame Kulibali Mariam Mayiga olu ye tagamakɛ ni ka taa an ka jamana kɛnɛyaso dɔ la ni o ye Pɔnze o labitani so ye o taara muso minnu bɛ yen nɔ ni olu ni o hakilinaw tɛ ɲɔgɔn fɛ o taara ka taa o ɲɛ da olu kan ani sugunɛ banbali bɔn bɛ muso minnu na o taara olu fana lajɛ ka dɛmɛ caman ta ka di u ma n'o ye balo safinɛ ani dɔwɛrɛw o kɛnɛ kelen kan min ye kɛnɛya ministri ye a ye a kumana ka ɲɛsin bana min fana ni o bɛ octobre kɔnɔna la n'o ye octobre rose cancer du sein a kumana o kan ni o y'a daminɛ kabini octobre kalo tile fɔlɔ la a bɛ kuncɛ a 31 na wa a ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin muso bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka taa i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ni bana in na ni kalo in na ko sabula fu do an ka jamana kɛnɛyaso kɔnɔ. Ka kɛ ni an ka jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale ye lakɔlɔsili kɛ ni Mali sifinlakaw ka kɛwale n'o ye ɲɛnaminimafɛnw o tali walasa o koɲɛ in bɛ se ka dabila cogoya min na a ye an ka jamana ministri dɔw ka olu yamaruya ka se ka baara dɔw sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye nin wale in bɛ dabila cogoya min na ka fara u kan an ka ca minnu ka baara ɲɛsinnen do ɲɛnaminimafɛnw o kɛlɛli ma olu sen bɛ a la o de hukumu kɔnɔna na a ɲɛmɔgɔya hatara ka di sinfin ni farikolo ɲɛnajɛ o ministri ma n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye u ye u ka lajɛ kun fɔlɔ ka o kɛ octobre kalo tile 8 tɛmɛnen n'o kun bɛnna tarata ma o kumana fɛn fila kan ni o ye sinfin minnu bɛ yen nɔ ni olu ma ɲɛnaminimafɛn ta fɔlɔ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa olu kana se ka don a la cogoya min na a kun filanan o ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ a ta ka se ka fɛɛrɛ latigɛ walasa olu bɛ se ka bɔ a la cogo min. Walasa lakana o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na Alliance Mali Taɲɛ olu kun ye barolasigi dɔ kɛ Kati kɔnɔna la ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa murutilenw olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na n'o ye banbagaciw ye a kɛnɛ kan min ye u ka kolo ɲɛmaa yɛrɛ Alliance Mali Taɲɛ ale kumana fɛn caman kan a y'a ladɔniya k'a fɔ mɔgɔ jugu ninnu k'u bɛ an senkɔrɔ wa fana kan ni u caman bɛ an bɛ ɲɔgɔn kan wa ko u balo u ka siyɔrɔko ani u ka kunnafoni sɔrɔ cogo ko caman bɛ bɔ an yɛrɛ de fan fɛ dɔw b'a dɔn i n'a fɔ dɔw yɛrɛ fana u t'a dɔn o hukumu kɔnɔna na a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la ani fana ka lakɔlɔsiliw kɛ n'an ye dunan mɔgɔ min ye yɔrɔ minnu na an ka jateminɛ kɛ olu tagaboloya la n'an ye segana ko min ye ko k'a lase an ka jamana finitigilakaw ma a kɛnɛ yɛrɛ kan min ye muso ni den ni denbaya tɔgɔla ministri ye Kulibali Mariam Mayiga ale k'u ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin denmansaw ma a y'a ladɔniya k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko kɛlɛ bɛ o tɛ ka marifa ta ni ka ɲɔgɔn faga ko sabula maa jugu ninnu kuma dɔw la u bɛ don mɔgɔw ni i den yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la fo ka taa kɛ ka i den bila i la hukumu kɔnɔ a y'a ɲini denmansaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni u denw ye ka se ka denw mirinata ka o dɔn u ka telefɔni kɔnɔna ka olu lajɛ ani u bɛ ja minnu lajɛ an ka jabaranisow fana kan u ka se ka jateminɛ kɛ o la o bɔlen kɔfɛ hali bi nin koɲɛ la an ka farikolo ɲɛnajɛ ani sinfinw ka ministri ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin sinfinw ma a y'a ladɔniya k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen o tɛ cari tɛ bɔlɔlɔ siraw kan k'u ka janto kɛ u yɛrɛ la ko sabula kunnafoni dɔw carili bɔlɔlɔ sira kan a bɛ se ka na ni masiba ye jamana kɔnɔ. Juillet kalo 25 tɛmɛnen na chrétiens ka diinɛ ɲɛmɔgɔba ale sugandira Pape François fɛ ni ka kɛ Bamako archevêque n'o ye Robert Cissé
a ka sigili baaraw o kuma kɛ fɔlɔ o kɛra kari tɛmɛnen n'o bɛna octobre kalo tile 6 o ma mi Robert Sise ale yɛrɛ bangira Bamako kɔnɔ juillet kalo tile 7 la 1968 o sana décembre kalo tile 14 na 2022 o san kɔnɔna la a kɛra Sikaso évêque a bɛna mɔgɔ min jɔyɔrɔ ta o ye cardinal Jean Zerbo ni o yɛrɛ ye san 33 de kɛ Bamako évêqueya la kɛnɛ in kan an ka diinɛ ni bato ministre Dr Mamadou Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan ni a bonya yɛrɛ kuntalen do ka di ale ma. An ka furancɛla fanga wasabulon mɔgɔw n'o ye CNT u ye u ka octobre kalo tɔnsigiba baaraw daminɛ octobre kalo tile 7 tɛmɛnen na n'o ye session ordinaire du mois d'octobre ye. Kɛnɛ kan a ladɔnniyara k'a fɔ min ye tile 75 baara ye a bɛna kɛ o la u bɛna kuma fɛn caman kan ni o dɔ ye an ka jamana o san budget ko baara minnu kan ka kɛ an ka jamana gouvernement fɛ nafolo minnu na n'o ye 2025 san u bɛ kuma o kan sariya kura minnu fana talen do kalafili kunya la kuma bɛna kɛ o kan ani dɔyɔrɔ min ye ɲinɛtɛ wele bilala an jɛɲɔgɔn jamana dɔw ma ni o ye Burkina ni Niger ani ka fara Turki o jamana fana kan. Diɲɛ seleke naani tɔnba ni o ye Nations Unies ye olu ye octobre kalo tile 7 ka o sugandi k'o kɛ kɔɔrisɛnɛnaw olu ka don ye o waleya ninnu kɛra kabini 2019 o san na n'o kɛra New York. O baaraw o lawaleyala an ka jamana kɔnɔna na octobre kalo tile 7 o tɛmɛnen na ɲinɛta kun ye atako 6nan ye. An ka ministri ni o ye jako ni usine ko ministri ale ka kɔrɔfɔ la a y'a ladɔnniya k'a fɔ don in a dabɔlen do fɛn 3 kan ni o ye mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ a 2nan o ye minnu bɛ a bamayɛlɛma ani a 3nan o ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ kɔɔri feere olu ka se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na. O hukumu kɔnɔna na a y'a ladɔnniya k'a fɔ fana Mali kɔnɔna na ko k'a daminɛ mɔgɔ 3 ka taa se mɔgɔ 4 o jate ma k'olu de bɛ kɔɔri baara kɛ nka a bamayɛlɛmali o tɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale a laɲini min ye usine ba dɔ u ka dayɛlɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na walasa an ka jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na wa ko o usine ninnu o bɛna dayɛlɛ Bamako ani Kucala kɔnɔna la nka ɲɔni o cɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw olu bɛ kuma na walasa a baara bɛ se ka layiriwa u bolo cogoya min na n'o ye Chine ni Russie ka fara Turki ani Indo jamana o fana kan. Octobre kalo tile 11 o fana sugandira Nations Unies mɔgɔw fɛ ni ka o kɛ den musomanw olu tɔgɔla don ye o lawaleyara an ka jamana kɔnɔna na ɲinɛta o kun ye atako 13nan ye musow ni denw tɔgɔla ministri n'o ye Kulubali Mariam Maïga ale ye ɲɛfɔli kɛ a waleya in yɛrɛ sɔrɔla fɛn fɛ a y'a ladɔnniya k'a fɔ nin waleya in o sɔrɔla fasoden tɔnjɛkulu mɔgɔw fɛ ni o ye société civile olu de ye a laɲini Nations Unies mɔgɔw fɛ u ka se ka nin don in kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ɲɛsin den musomanw ma walasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na. Farafina jamana kɔnɔ jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen do kunnafoni ko ni adamadenya sabatili ma n'o ye RAFPRO ye olu ni FAFPA Mali kɔnɔna na o kun ye tile 5 baara kalan sigi sen kan Bamako kɔnɔ min daminɛna octobre kalo tile 7 ka taa a kuncɛ a 11 na. Kalan in laɲini kun ye ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni di cogo baaraw kɛ cogoya ɲuman kan a kɛra mɔgɔ 20 o de kunna. Walasa Bamako ani a commune 6 ani a sigiɲɔgɔn communes ka fara collectivité 22 kan olu ka baara bɛ se ka don ba la cogoya min na ka yiriwa don u ka maraw kɔnɔ o ye hakilina dɔ sigi sen kan ni o ye Grand Bamako ye. Grand Bamako collectivité mɔgɔw ye ale baara daminɛ kabini 2008 o san kɔnɔna na nka u farala ɲɔgɔn kan o kɛra octobre kalo tile 30 la 2018 o san kɔnɔna la ni a furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ o ye Nfa Jabate o de hukumu kɔnɔna na o kun ye tile 2 barola sigi dɔ kɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ o kɛnɛ kan ni o kɛra nin kalo yɛrɛ tile 8 ani a tile 9 na. O kumana fɛn minnu kan walasa gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na o kumana ɲamanbɔn ko kan ka se ka fɛɛrɛ latigɛ walasa o yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ani siraw dilanni ko lakanako yelenw sɔrɔli ko baarako ani dugukolo o bɛ se ka labaara cogoya min na o ye hakilina fali kɛ nin bɛɛ kan.
Kokan kibaruyaw la Octobre kalo tile 7 tɛmɛnen na Ethiopie o kokanko ministre ale sugandira u ka wasabulon mɔgɔw fɛ ni ka kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ka a sababuya kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ hali ni u ka ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛla la min kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ale baara bila. Tarata tɛmɛnen na Faransi jamana kɔnɔna la min ye u ka komisariya dɔ ye bingali tara ka ɲɛsin yen da o yɔrɔ ma n'a a kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛni caman ye o tiɲɛniw cɛla min ye finitigilakaw olu ka bolimafɛn 4 tasuma donna o la ani dɔ wɛrɛw nka u ka ɲɛmɔgɔw k'a fɔ la k'a bɛ se ka kɛ narcotrafic olu mɔgɔ ye ko sabula dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma walasa u bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na u ka jamana kɔnɔ o waleya ni tɛmɛlen kɔfɛ dɔgɔkun kelen ko ni waleya kɛra u ka yɔrɔ la. États-Unis jamana kɔnɔna u ka jamana pankuru dɔ min tun bɛ ka kunɲɛsin Istanbul o jamana ma pankuru bolila Malaisie dɔ ye ale lasɔrɔ o jigintɔ a ye diɲɛ to nka pankuru bolila wɛrɛ a min ye a baaraɲɔgɔn dɔ ye o tun bɛ a kɔnɔ min sera ka pankuru in ka o lajigin. Ni ne bɛ dansigi bi kunnafoniw na an bɛ foliba kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma aw ka lajɛli ni lamɛnni la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ka n ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka basigi ni bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.